Ɔ jatigiw, aw ni su. N bɛna nin maana kunkurunin bɔ aw ye k'aw ɲɛnajɛ n'a ye su in na, k'a dɔn fɛn o fɛn ka diɲɛ na, a ɲɔgɔn caman kɛra ka tɛmɛ. N bɛna sɛgɛnbaatɔ dɔ de ka baro masala aw ye. Sɛgɛnbaatɔ in tun bɛ dugu min na, a dugu tɔgɔ ye Sanankɔrɔ. Sɛgɛnbaatɔ in yɛrɛ tɔgɔ ko Fuseni. Fuseni, jagokɛ ma diya a la, cikɛ ma diya a la, foyi ma diya Fuseni na, nka a ye muso ɲuman kelen furu. Muso in tɔgɔ ko Aminata. A muso cɛ ka ɲi dugu muso bɛɛ lajɛlen ye. Ni Aminata ye ji dafilen ta n'a bɛ taa kɔda la, dugu cɛ bɛɛ bɛ girin a nɔfɛ ka t'i kunko fɔ a ye. Aa, a b'a fɔ ne tɛ maa si fɛ ni n cɛ sɛgɛnbaatɔ in tɛ. O de guwanna sa, Fuseni ka sɛgɛn bɛ juguya ka taa fɛ, ka Fuseni sɛgɛn k'a pasa fo i b'a ɲɛ kɔmintɔ y'a tɔɔrɔ pasa fɛ. Fuseni sɛgɛnna dɛ. Nka su naani nana k'a la, Fuseni n'a muso Aminata, u surɔfana ye jigoni ye, tilerɔfana ye jigoni ye, daraka ye jigoni ye. Su naani kɔnɔ, Fuseni tɛ foyi sɔrɔ k'a d'a muso ma. Nka jatigiw, ni maa muso ɲuman sɔrɔ, ni muso in kɛr'i fɛ, hali n'i kɛra sɛgɛnbaatɔ ye, ni Ala y'i kunnadiya, muso in b'i dɛmɛ f'i bɛ fɛn sɔrɔ. Fuseni muso tun ye muso ɲuman ye. A kelen cɛ ka ɲi dugu muso bɛɛ lajɛlen ye, nka dugu cɛ bɛɛ jarabilen b'a la fana. A du cɛ ye sɛgɛnbaatɔ ye, fɛn tɛ cɛ bolo. Cɛ o cɛ n'i y'i kunko kuma fɔ Aminata ye, a b'a fɔ ne tɛ maa si fɛ ni n cɛ sɛgɛnbaatɔ ye dɛ. Nka Fuseni ka sɛgɛn juguyara sa fo k'a dan tɛmɛ. Aa, su naani min kɛra a la, n'u ti foyi sɔrɔ, surɔfana ye jigoni ye, daraka ye jigoni ye, tilerɔfana ye jigoni ye. Aa, su naani kɔnɔ, o gɛlɛyara Aminata ma. Aminata dun t'a fɛ ka tulonkɛ cɛ wɛrɛ fɛ. A mago tɛ cɛ wɛrɛ na n'a cɛ sɛgɛnbaatɔ in tɛ. Cɛ dun tɛ bɔ ka taa fɛn ɲini yɔrɔ si, sɛgɛn bɛ cɛ la ka fara kan. Aminata ni nana dabali dɔ sigi, a k'a cɛ Fuseni ma, ee, a ko n makɛ Fuseni, a ko ko dɔ bɛ ne kɔnɔ, ni e sɔnn'o ma dɛ, lala Ala bɛna hɛrɛ k'an ye cogo min, o tɛ ne sɛgɛnna dɛ. Ɛ, Fuseni ko ye mun ko ye? A ko n'i sɔnna, i bɛ t'i sara dugu dugutigi la k'i bɛ taa tile saba taama. I m'a bɔ yen, i bɛ t'i sara alimami na k'i bɛ taa tile saba taama. I m'a bɔ yen, i bɛ t'i sara sariyatigi la k'i bɛ taa tile saba taama. N'i bɔra yen, i bɛ t'i sara dugu kamalenkuntigi la k'i bɛ taa tile saba taama. O ma kɛ, n'i sara ni cɛ naani bɛɛ lajɛlen na, daraka maa dun, i b'i ka birifini ta ka da i kan fɛ, i bɛ taa i da kungokolon rɔ. Ni su kora, i kana don i ka so kɔnɔ k'i sigi. Makɛ, i maa min mɛn, i maa min ye, i kana fɛn fɔ dɛ, lala Ala bɛna hɛrɛ k'an ye cogo min. Ɛ, Fuseni ko tɛ baasi. A ko kɔni tɛ, ne kɔni sɛgɛnna sa. A bɛna taa ne ko ten, n b'o kɛ. O darakaw dunna yɔrɔ min, Fuseni wulila, a taara se dugutigi ma. Ee, a k'an ka dugutigi Sajo, ne nana n sara i la dɛ, n b'a fɛ ka taa tile saba taama. Ee, dugutigi k'a ma ko Fuseni, e bɛ taa tile saba taama ɲina? A ko n bɛ taa. A ko kɔni bɛ taa yɔrɔ jan? A ko ne kɔni tɛ n da yɔrɔ dɔ yɛrɛ la, n bɛ taa nafolo ɲini. Ɔ, a ko man gɛlɛn dɛ, n'i taara n'i ma fɛn sɔrɔ, i kana na joona dɛ, i ka to i ka fɛn dɔrɔn de ka wusa i ma. A k'o tɛ baasi ye. Fuseni tɛmɛna, a nan'i sara kamalenkuntigi la. Aa, a ko kamalenkuntigi, a ko n nana n sara i la dɛ, n b'a fɛ ka taa tile saba taama. Cɛw, kamalenkuntigi ko ee, Fuseni, e bɛ taa tile saba taama ɲina? Kabi Ala ye maa min da, i tɛ bɔ da fɛ, e bɛ taa ɲina? A ko ne bɛ taa. Ko kɔri i bɛ taa yɔrɔ jan? E, a ko n bɛ taa fo jamana jan. Ɔ, taa yɔrɔ jan dɛ, e ye dugu maa fatɔ min ye ka taa kalo kelen kalo fila ka boli ka na k'e ma fɛn sɔrɔ, taama t'i kɛ ten dɛ. Hali n'i ma fɛn sɔrɔ, i bɛ san caman kɛ f'i ka fɛn sɔrɔ. Kana na sisan dɛ. A ko n tɛna siran. Fuseni tɛmɛna, a nan'i sara sariyatigi la. Aa, a ko sariyatigi, a ko n nana n sara i la sɔgɔma na, i ka dugawu kɛ ne Fuseni b'a fɛ ka taa tile 3 taama. Ee, sariyatigi ko Fuseni, e bɛ taa tile 3 taama ɲina? A ko n bɛ taa ɲina. A ko o tɛ baasi ye o, anw y'a ye fura lɔ k'a dɔn k'a kalan. Ala yɛrɛ ko waradala waasiya, ni yɔrɔ min ŋoniya n'i bolo, i bɛ taa yɔrɔ suma ɲini. Kori b'i mɛn dɛ. Aa, Fuseni ko a ko ne kɔni bɛ taa ɲina. Ɔ, a ko i m'a ta kana mɛn dɛ, i kana na joona dɛ, i ka nafolo caman ɲini ka na. Ko i ma dɔn e ni muso sɛgɛnna sa. A ko n bɛ taa. Fuseni tɛmɛna, a taar'i sara an ka alimamiba la. A ko alimami, n nana i ka dugawu kɛ n ye, ne b'a fɛ ka taa tile 3 taama ɲina. Ee, alimami ko Fuseni, e bɛ se ka taa tile 3 taama ɲina? A ko n bɛ taa. A ko nin ye tiɲɛ ye, anw y'a ye fura dɔ k'a dɔn k'a kalan. Warada la waasiya. Ee, ni yɔrɔ bonya n'i bolo, i bɛ taa sumalen yɔrɔ ɲini. A ko nin taa ma, o de ka wusa i ma. Kori b'i mɛn? A Fuseni ko n b'i mɛn. Ja ni maa naani bɛɛ jarabilen bɛ Fuseni muso Aminata la, si tɛ si kalama. Kabi darakaw donna, Aminata Fuseni ye birifini da a kan fɛ, a taara i da kungo kɔnɔ. Aa, kamalenkuntigi fɔlɔ kɔrɔtira, hali o ma se ka surafana dun nisɔndiya kojugu fɛ. Kulusi ɲuman bɛ yen, kamalenkuntigi y'o don, dulɔki ɲuman bɛ yen, a y'o fana don, ka fugola ɲuman don a kun na, k'a sen don sabara la, f'a bɛ kɔnɔna ɲagali kɛ ka na Fuseni ka so. Jaw y'a sɔrɔ kabi surafana dunna, Fuseni nan'i sigi a ka bulon kɔnɔ. Aminata fana wulila, a y'a dɛmɛjɛ da du kɛnɛ ma, a bɛ kɔɔri parata la. Kamalenkuntigi fɔlɔ se bulonnara ma, ko Aminata i ni su. Aminata i ni su. A ko nse kamalenkuntigi, kɔri hɛrɛ tilenna, du kɔnɔ maaw ka kɛnɛ, kɔri baasi tɛ yen, i ni fama. E tun tɛ yan wa? Ɛɛ, ko ne tun bɛ yan kɛ. Ne ko i cɛlankolon yɛrɛ taara i sara na k'a bɛ taa tile 3 taama. Fugari in taara wa? Ee, a ko kamalenkuntigi wula, a taara kabi fajiri. A k'a taara? Ee, a ko nka Aminata, ee, Ala ka muso dalen ba ye, ne de ye dugu in kamalenkuntigi ye, ne jarabilen b'i la ɲina, a bi san 3 bɔ. Nka ni e yɛrɛ jarabi ko tɛ ne na dɛ, n'a sɔrɔ ne y'i cɛ bugɔ fo k'a fa. E ye nɔrɔ kun nin cɛ in na sa, fɛn t'a bolo, sɛgɛnbaatɔ don, a ma kalan, a garisigɛ ka ko, a ko ka ko maaw ye. Ne ko e tɛ se k'i bɛn i cɛ la i ka furu ne ma. Nka kuma caman tɛ n fɛ, n nana masalen fɛ so in na, garamu 500 salo filɛ nin ye, o minɛ, n'i cɛ nana i k'i banna, ne b'i furu. Ee, a ko kamalenkuntigi, k'i ka tigɛ ko nin ɲɛna han, kamalenkuntigi, walahi de ma bi kamalenkuntigi. Ha, cɛ in ka nin tile 3 taama in dɛ, hali n'a nin kɛ kalo 3 ye, nin na diya ne ye dɛ. I bisimila wula, i bisimila kamalenkuntigi, e m'a dɔn ne tɔɔrɔlen bɛ nin cɛ in bolo, i bisimila. Kamalenkuntigi sigi, ani Aminata tora baro la, ja Fuseni bɛ bulon kɔnɔ dibi la, kamalenkuntigi t'o si yɛrɛ ma. Kamalenkuntigi jarabila Aminata la, a y'i bolo da a kɔrɔ k'a n'a b'i da i dɛbɛ ka yɔrɔ min. Fuseni y'i to bulon kɔnɔ ko kamalenkuntigi ko ee ee Aminata, jɔn mankan nin, jɔn bɛ na? Aminata fɔra ka wuli ka taa ko woyo manu, aa nin kɛra maloya ye dɛ, cɛ k'i sara n na k'a bɛ taa tile 3 taama, aa a nana koyi, aa ne cɛ nana koyi, ninnu bɛ kɛ cogo di, ne maloyara. Aa, kamalenkuntigi ko Aminata ma, i cɛ nana, fɛn min y'i sara ne yɛrɛ la sɔgɔmada in na k'a bɛ taa tile 3 taama, fo n'a dugawu k'a ye. Ɛɛ, Aminata ko kamalenkuntigi, ne cɛ tɛ se ka taa o, a b'i cɛla kojugu. A nana, a sera bulon kɔnɔ. Ɛɛ, kamalenkuntigi k'a sera bulon kɔnɔ, a k'a sera. Ɛɛ, a k'o de bɛ kɛ cogo di? O tuma bɔda wɛrɛ t'a ka du in na ni bulon na tɛ wa? Aa, Aminata k'o t'a la dɛ. A ko o tuma na an dun b'o kɛ cogo di? A ko kamalenkuntigi, ne yɛrɛ n'i ka ko tɛ han, ne ye n cɛ in dɔn, a ka nalon dɛ. N'i ye kulusi in bɔ k'o bila, ka dulɔki in bɔ k'o bila, ka fugola in bɔ k'o bila, ka nin finikolon in meleke i la, a b'a fɔ i fili ma ko baarakɛla de ye, a t'i dɔn. Ee, kamalenkuntigi k'a bɛ fili ne ma, ee, k'a bɛ fili ma kɛ. Kamalenkuntigi ka kulusi ni dulɔki bɔ k'o bila, ka fugola bila, ka sabara bila, an bɛna taa finikolonba d'a ma, a y'a meleke, a bɔra. Fuseni ma fɛn kamalenkuntigi bɔtɔ ni dugutigi bɛnna kamalenkuntigi y'i dogo dugutigi fana se bulon na ko Aminata i ni su Aminata hɛrɛ tilenna a ko nse dugutigi kori tilenna hɛrɛ du kɔnɔ maaw ka kɛnɛ dugutigi ni fama sa e tun tɛ yan a ko Aminata ne tun bɛ yan dɛrɛ maaw bɛ taa ne sɛgɛrɛ k'u ka du ko kuma na n ma bɔcogo sɔrɔ n ko i cɛlankolon in yɛrɛ y'i sara n na k'a bɛ taa tile saba taama fugari in taara wa a ko ɔwɔ dugutigi a taara kabi seli fana a ko nka Aminata e ye Ala ka muso dalenba ye dɛ ne de ye dugu in dugutigi ne jarabilen b'i la ɲina a ye san 4 bɔ n ye sotigi ci ka sennama ci n ma jaabi sɔrɔ nka i cɛ fugari in taara i sara ne sɔgɔma na k'a bɛ taa tile saba taama Aminata e yɛrɛ ka tigɛ ne na hɔrɔnya na n'a y'a sɔrɔ e jarabi tɛ ne dusukun na dɛ n'a sɔrɔ n y'i cɛ in bugɔ fo k'a fa nin tɛ cɛ ye Aminata i banna fɛn t'a bolo a ma kalan a garisigɛ ka ko a ka ko a ko ka ko maaw ye ne de ye dugu in dugutigi ye n t'a fɛ maaw ka n dontɔ ni bɔtɔ ye garamu 600 filɛ nin ye i k'o minɛ ni cɛ nana i k'i banna ne b'i furu nka n ma dɔɔni masalen fɛ yan a ko dugutigi i bisimila dugutigi nin diyara n ye dɛ dugutigi walayi han e yɛrɛ ka tigɛ n kɔni ɲɛna cɛ in ka nin tile saba taama ye hali n'a ye nin kɛ kalo 3 ye nin na diya ne ye dɛ bisimila dugutigi a ko e kɔni Aminata ne kɔni kuma caman tɛ fɛ o ne b'i furu de i ba cɛ lankolon na nin tɛ cɛ i bisimila dugutigi fana y'i sigi Aminata kɛrɛfɛ u tora masala la u tora masala la jarabi ye dugutigi sɔrɔ dugutigi y'a bolo da Aminata kɔ la k'a n'a b'i da dɛbɛ kan Fuseni y'i kanto bulon kɔnɔ ko Aminata jɔn mankan ye nin jɔn bɛna Aminata ko oyi nin kɛra mɔnɛ koyi dugutigi ne cɛ nana koyi ne dun bɛ min bi nin cɛ ɲɛna degun koyi nin sara ne k'i bɛ taa tile saba taama ka ban ka na wa y'a yɛrɛ sera bulon kɔnɔ sa nin bɛ kɛ cogo dugutigi ko a sera bulon kɔnɔ ba ba nin ye kojugu ye dɛ ne dugutigitɔ yelen walimuso fɛ so kɔnɔ o bɛ kɛ cogo di Aminata ka o man kɛnɛ o dugutigi ne e yɛrɛ tɛ dɛ ne cɛ ɲɛlala tɔ belebele ni ye ji k'a kun kulo kɔnɔ a b'o susu a tɛ fɛn dɔn a ko ne ye kulusi ni duloki in bɔ k'o bila dɛ ka fugula in bila ka sabara in bila n bɛ nin finikolon d'i ma i b'o meleke i la a bɛ fili i ma ko baarakɛla de ye a t'i foyi f'i ye a k'a bɛ fili ne ma a ko naloma tɛ wa kulusi ni duloki bɔ k'o bila dugutigi ka kulusi ni duloki bɔ k'o bila ka fugula da o kan ka sabara da o kan an bɛna taa finikolon d'a ma dugutigi bɔtɔ o n'an ka dugutigi sariyatigi kunbɛnna dugutigi y'i dogo o sariyatigi fana se yɔrɔ min u ko salamu aleykum Aminata a ko waaleykum salamu an ka sariyatigi hɛrɛ tilenna Aminata ne ko e cɛ fugari y'i sara ne na fajiri na k'a bɛ taa tile saba taama a taara wa a ko ɔwɔ sariyatigi a taara kabi sɔgɔma a ko nka Aminata e ye Ala ka muso dalenba ye ne de ye dugu in sariyatigi ye n jarabilen b'i la ɲina a ye san 6 bɔ n ye sotigi ci ka cɛnama ci n ko n b'i fɛ n ma jaabi sɔrɔ nka i cɛ fugari y'i sara la bi k'a bɛ taa tile saba taama Aminata ne nana mun ye i ka di n ye kojugu ne ko Aminata e tɛ se k'i bɛn nin cɛ in na ne b'i furu ne de dugu in sariyatigi n bɛ sariya kɛ ka sariya jɛ i la nka n yɛrɛ b'i furu nka kuma caman tɛ n fɛ n nana an ka dɔɔnin masala so yen nɔ fɔlɔ garamu 700 filɛ nin sanu o minɛ n'i cɛ nana i k'i banna ne b'i furu ko sariyatigi nin diyara n ye dɛ wari sariyatigi i ka tigɛ n kɔni ɲɛna hɔrɔnya la sariyatigi e ka nin nali nin bɛna kɛ ne ma hɛrɛ dɛ ne ka nin cɛ in hali n'a ye nin tile saba taama in kɛ san 3 ye n'a ma na o na diya ne cɛ e ma dɔn ne sɛgɛnnen bɛ nin cɛ in fɛ a t'i bɔ kɛnɛma a t'i taa yɔrɔ si sɛgɛn b'i kuma kan kuwa walayi sariyatigi i bisimila. O sariyatigi fana y'i nɔgɔ ma sɔn Aminata kɛrɛfɛ u tora baro la u tora baro la sariyatigi y'i bolo ta ka da Aminata kɔrɔ k'a b'i da n'a ye dɛbɛ kan Fuseni y'i kanto bulon kɔnɔ ta ko fana fɔ Aminata jɔn bɛna jɔn mankan ye a ko sariyatigi ma nu nin kɛra mɔnɛ kojugu ne maloya dɛrɛ nin cɛ in kɔni ka ko ye dabali ban k'i sara k'a bɛ taa tile saba taama a ma se ka taa a nana koyi nin kɛra ne bolo mɔnɛ a sera fo bulon kɔnɔ sa sariyatigi ko a sera bulon kɔnɔ k'a sera ne a ko nka Aminata nin ye kabako ye dɛ ne sariyatigitɔ yɛrɛ walimuso fɛ so kɔnɔ sariya b'a daga ne ka kan tigɛ o tuma bɔda wɛrɛ tɛ du la ni bulon ta tɛ dɛ Aminata k'o t'a la. A ko dɔ bɛ kɛ cogo di? A ko sariyatigi, i yɛrɛ de ka gɛlɛn kɔntɛ ne n cɛ nɔ dɛ lalatɔ ba. A ko ne ye kulusi ni duloki in bɔ k'o bila dɛ, ka sabara in da o kan, ka banfula d'a kan, n bɛ finikolon in d'i ma, i b'o meleke i la, a bɛ bɔ, a bɛ fili i ma ko garibu de ye, a tɛ fɛn f'i ye. A k'a bɛ fili ne ma, a ko lalatɔ tɛ wa? Fɛn min t'a tɛ ka kɔ n'a ɲɛ dɔn ka fɔ ne cɛ in ka nalon dɛ. Aa sariyatigi fana kulusi ni duloki bɔ k'o bila, ka banfula d'a kan, ka sabara d'a kan, a bɔra. Fuseni ma fɛn fɔ. Sariyatigi bɔtɔ n'an ka dugu alimami bɛnna, sariyatigi fana y'i dogo. Alimami fana surunyana bulonda la yɔrɔ min, o kan ta ko salamu aleykum Aminata. A ko aleykum salamu. An ka alimami kɔni hɛrɛ tilenna, du kɔnɔ mɔgɔw ka kɛnɛ, i ni fama, e tun tɛ wa? A ko Aminata, ko ne tun bɛ yan dɛrɛ, maaw bɛ t'u ka haju la, ma bɔ cogo sɔrɔ, i cɛlankoli in taara i sara ne sɔgɔma na, k'a bɛ taa tile saba taama, fugari in taara wa? Aa ko alimami, a k'a taara kabi sɔgɔma joona. A ko nka Aminata, ee Ala ka muso dalenba ye, ne de ye dugu alimami ba ye. N jarabilen b'i la ɲɛna, a bi san 8 bɔ, n y'a jɔnw ci, ka hɔrɔnw ci, ka sotigi ci, ka sennama ci, n ma jaabi sɔrɔ. Jarabi bɛ n na dɛ, i cɛlankolon y'i sara na k'a bɛ taa tile saba taama. N nana bonya Aminata. Aminata, anw dun y'a fura dɔn k'a dɔn k'a kalan. Ala yɛrɛ ko ni fɛn t'i cɛ fɛ, i k'i banna k'a furu fɛntigi dɔ ma, a sɛbɛnnen bɛ sariya kuranɛ kɔnɔ. Ala yɛrɛ ko ban kara dana i na kara fara, wa mani jɛgɛ jɛgɛ i na boli, wa mani tɛgɛ tugu i na ba tigɛ, wa mani banba ni sa halala, ni maa ye banba wali fɛ kan, wa mani halala o b'i ka halala ye, wala ta siga, hali siga man ka don. Ala yɛrɛ ko ten, an y'a ye kuranɛ kɔnɔ. Ne ko mun na e tɛ se k'i ban ni cɛlankolon ma ka furu ne ma? Ne de ye dugu alimami ba ye, a sɛbɛnnen bɛ kuranɛ fɛ. Ala yɛrɛ ko ten, wa mani balan kan, ni maa ye baara wali fɛ kan, wa mani balan kan, wa mani halala o b'i k'i halala ye, wala ta siga, hali siga man ka don. Ne ko i ba i cɛ ma, n'a nana ne b'i furu, nka kuma caman tɛ n fɛ. Garamu 800 filɛ nin, o minɛ n'i cɛ nana i k'i banna, dabali bɛ ne bolo, ni ne y'o kɛ sabarase la ka d'a ma, a bɛ taa kun fɛ a tɛ na. Aminata ko a ko alimami wula o dun na diya ne ye dɛrɛ. Alimami i bisimila, cɛ in ka nin tile saba taama ye, hali n'a nin kɛra san 5 ye, nin diyara ne bɛɛ dɛ, cɛ in kɔni a ne tɔɔrɔ dɛ. Alimami i bisimila wula. Alimami fana y'i nɔgɔn ma sɔn Aminata kɛrɛfɛ. Baro jɛra, baro jɛra, alimami y'i bolo ta ka da kɔ la k'a b'i da n'a ye dɛbɛ kan. Fuseni y'i kanto bulon kɔnɔ sa ko Aminata, Aminata jɔn bɛna jɔn mankan ye nin? A ko alimami, nin kɛra malo ye dɛrɛ, ne cɛ nana, cɛ in sarala k'a bɛ taa tile saba taama, o sara nana tun dɛ. Alimami k'a y'i sara ne yɛrɛ la sɔgɔma na k'a bɛ taa tile saba taama. A ko alimami, ne cɛ in a tɛ se ka taa dɛ, a nana cɛlɛya b'a la o, a sagilen bɛ sira fɛ ka na, awɔ a sera fo bulon kɔnɔ sa o. Alimami k'a sera bulon kɔnɔ, aa o ye kabako dɛrɛ, ba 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 ba, ne alimami tɔ yɛrɛ wale muso fɛ, sariya b'a daga sini ne ka kan tigɛ, nin ye kabako ye. Aminata ko alimami, e de ta in ka gɛlɛn, ko ne tɛ ne cɛ ye lalatɔba ye, a tɛ hali a kɔ n'a ɲɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na fɛ. N'i ye kulusi ni duloki bɔ k'o bila, ka sabara bila, ka banfula bila, min ni finikolon in d'i ma, i b'o meleke la ka bɔ, a bɛ fili ma, a b'a fɔ ko garibu de ye, a bɛ fili ne ma, a ko naloma tɛ wa? Aminata finikolonba di alimami fana ma, a kulusi ni duloki ni sabara bɔ k'o bila, ka banfula d'a kan, ka finikolon meleke. Alimami bɔra. Ni cɛ naani taara ɲɔgɔn sɔrɔ so kɛnɛ kan, nka kalo dibi don, u si ɲɛ tɛ si la k'u yɔrɔ ma ɲɛnama. O Aminata y'a cɛ Fuseni wele fana ko makɛ, i tɛna sa makɛ na. Fuseni nana ka n'i sigi ko makɛ Fuseni, kuma minnu fɔra i yɛrɛ y'o mɛn dɛ, kamalenkuntigi fɔlɔ nana, u ka garamu 500 di, a ka kulusi ni duloki filɛ. Dugutigi nana, o ye garamu 600 di, a ka kulusi ni duloki filɛ. Sariyatigi nana, o ye garamu 700 di, a ka kulusi ni duloki filɛ. Alimami nana, o ye garamu 800 di, a ka kulusi ni duloki filɛ. Wa makɛ ne seko ye ne sa dɛ, e bɛ ko cogo di? Fuseni y'a bolo fila don a kun, a kulo la dewu. A ko Aminata, Aa Aminata, i ye kojuguba kɛ nin ye dɛ. Ee Aminata, e ma nin dabɔ an ka kɛ fɛn ye kama o. I ye nin dabɔ ne ka sa de, i ka fɛrɛ i ka cɛ kura kunsigi ma. Aminata, e ye ne di saya ma dɛ. Fuseni kasira ko ee Aminata, ne kɔni bi sa. Aminata, u bɛna bɔ ka fɔ ne bi sa, ne bi sa, ne ma. Aa a ko makɛ, i mana k'i mantɔ sa, an tɛ se ka mantɔ koyi. Hali ni e kɔni ma sa, u bɛna kɔni fa sini. Fuseni bi kasi cogo min, a bi kasi ten. Muso ɲumanba in b'a la k'a nani. Makɛ, kana kasi sa, fɛn tɛ k'i la o, u bɛ fɛn kɛ n na koyi. Aminata n'a cɛ bɛ ɲɔgɔn na so kɔnɔ, ja ni cɛ naani in bɛ so kɛnɛ kan, u bɛɛ don cogo y'u kɔnɔ kan. Kamalenkuntigi fɔlɔ wulila ka dɔɔnin taama, aw bira kelen na kuma kan ko nin dun bɛ cogo di sa? Ɛ kulusi tɛ maa la, duloki tɛ maa la, i b'i don i ka so cogo di? Nin kɛra ne bolo kɔnɔ wariko de. Kamalenkuntigi b'o kelen na kuma na dibi la, dugutigi ka d'a ma. Kamalenkuntigi ni su, e ni jɔn bɛ kelen na kuma na? E a ko dugutigi don wa? A ko ne don. E a ko dugutigi, n'i mana ɲa ne ma, ne malola dɛ. A k'i ye mun malo ko kɛ? A ko cɛw, i ka gala na n k'a ɲɛf'i ye sufɛ kuma dɔ, dɔ kana na taa mɛn. Dugutigi taamana, o ni finikolonba melekelen nani dɔ. Kamalenkuntigi ko ee dugutigi, ayi kuma banna. Ee dugutigi tɔ ni finikolon melekelen la, ayi ne yɛrɛ ta maloya tɛ, a banna. E y'i ka nin finikolon in sɔrɔ min? E yɛrɛ y'i ta sɔrɔ min? E y'i ka npogo sɔrɔ min? E yɛrɛ y'i ta sɔrɔ min? U y'o sɔsɔli kun. U b'o la, sariyatigi ko ɛ dugutigi, i ni su, i ni jɔn bɛ mankan ye? Ɛ an ka dugu sariyatigiba, n'i mana ɲɛ o ma, anw kɔni malola dɛ, ko mun malo ko baw la ye. Aa sariyatigi na kana an na dɛ, sufɛ kuma don, dɔw kana na taa mɛn. Sariyatigi fana nana, o ni npogoba melekelen nani don. Kamalenkuntigi yɛlɛla ko ee sariyatigi, ayi ne yɛrɛ ta maloya tɛ na tun. Ee ani sariyatigi tɔ ni finikolon sɔrɔlen, dugutigi ni finikolon, ayi ne ta maloya tɛ na, kuma banna. E ye nin finikolon sɔrɔ min? Ɛɛ ko e yɛrɛ y'i ta sɔrɔ min? E y'i ta sɔrɔ min? E yɛrɛ y'i ta sɔrɔ min? U y'o sɔsɔli kuma. Alimami fana ye dɔ kɛrɛfɛ. Ɛ sariyatigi kɛra di? Ani su, aw bɛ mun mankan la ye? Ɛ an ka dugu alimami ba, ɔ dugutigi ni sariyatigi bɛ mankan la. Alimami y'i kanto ma, ɛ sariyatigi a kɛra di? I ni jɔn bɛ mankan la ye? Ɛ an ka alimami ba, gara an na dɛ, sufɛ kuma don, n'o tɛ an malola dɛ, mun malo ko baw la. Aa a ko gara an na, sufɛ kuma don, dɔ kana mɛn. O sariyatigi fana ni npogo nana ka nin don. Kamalenkuntigi yɛlɛla kɛtɛkɛtɛ ko ehe ehe, aa ko kuma banna, ne yɛrɛ ta maloya tɛ ne kun. Dugutigi ni npogo, aa sariyatigi ni npogo, alimami ni npogo, ne kamalenkuntigi gansan, ayi n tolen kamalenkuntigiya la ani n bɔla a la, o bɛɛ dama ka kan. Sini an bɛ gɛn ka bɔ dugu kɔnɔ, sini e bɛ gɛn ka bɔ sariya la, e fana bɛ gɛn ka bɔ alimamiya la. An k'an don an sa, dugu ka jɛ an bɛɛ lajɛlen ka malo. O ja ni maaba donna maloko la, a tɛ se k'a yɛrɛ bɔ. A kamalenkuntigi ko dugutigi, n'aw bi sɔn, fɛɛrɛ bɛ ne kɔnɔ dɛ, n'aw bi sɔn, o bɛ se k'an kisi saya ni malo ma. K'o ye fɛɛrɛ jumɛn ye? A ko ne kɔni se ka ŋunuma ka taa n ka so kɔfɛ ka n ka jɔnkɛ wele, n k'a ka kulusi ni dulɔki d'a ma ani jele fila. N'an ye kulusi ni dulɔkiw don, an bɛ taa Fuseni ka so ju tigɛ k'a n'a muso kun tigɛ yanni dugu ka jɛ. Dugutigi k'o bɛ kɛ, sariyatigi k'o bɛ kɛ, alimami k'o bɛ daga. Muso kelen ka anw maaba naani bɛɛ lajɛlen malo, an k'a n'a cɛ fa yanni sini dugu ka jɛ. Kana ka so kɔfɛ, i kan to a ka jɔnkɛ ma dɛmɛɲɔgɔn. O ko n'an ma kɛ, a ko kulusi naani ani duloki naani duman dɛ ani gele fila. Ɛ ko mun kɛra? A ye ko denmisɛnninw bɛ tiyatiri bɔ la, n bɛ taa d'u ma. O jɔnkɛ kulusi naani ani duloki naani cɛ ka fili kogo fɛ ani gele fila k'a di kamalenkuntigi ma. Kamalenkuntigi nana kulusi dun ka duloki dun, ka kulusi di dugutigi ma ka duloki d'a ma, ka kulusi di alimami ma ka duloki d'a ma, ka kulusi di sariyatigi ma ka duloki d'a ma. U cɛ naani ka ɲɔgɔn bolo minɛ, u nana Fuseni ka so kɔfɛ, u nan'i dɔ, u ye so ju tigɛli daminɛ ka b'u disi la. Kabi jele ɲɛ kelen kɛra ko wɛrɛ yɔrɔ min Fuseni ka kasi juguyara ka a muso Aminata ma a ko Aminata ne m'a f'i ye u bɛna fa o hali ni e ma sa u bɛna kɔni fa o e y'a dabɔ min kama i ka furu i ka cɛ kura kunsigi ma o de tɛ nin ye ko n tɛ dugu maaba naani u bolola nafolo minɛli ka bɛn tiɲɛ ma u farila fini kun ne bɛ se ka nin jumɛn ka fini don ka bɔ kɛnɛ ma n'u tɛ denmisɛn bila n na ka bugɔ Aminata u bɛna fa dɛ ne bɛ sa sini dɛ ne bɛ sa Fuseni bɛ kasi Aminata ko ma k'i hakili sigi Aminata tun ye hɔrɔnmuso hakili sigilen ye a b'a cɛ sɛgɛnbaatɔ in fɛ maa bɛɛ lajɛlen ninnu ye so ju tigɛli min na kɔfɛ yɔrɔ min Aminata wulila a nana dɔgɔ da don ka tasuma cɛ ka k'a la ka musow ka tasuma bɔ da dɔ san ta k'a sigi a kan ninnu bɛ so ju tigɛ la Aminata ye dɔ san senfa fo k'a bilen k'a kɛ komi tasuma a ko a cɛ Fuseni ma ma k'i hakili sigi n'u ka so ju tigɛ u ti fila fila dɔn u ti saba saba dɔn maa fɔlɔ b'a kunkolo don so wo fɛ i ka tasuma gonimaa ta ka biri o tenda la aa Fuseni yɛlɛ a ko Aminata k'i ye fɛɛrɛ ɲuman bɔ nin ye i kasi tu i ye fɛɛrɛ ɲuman bɔ nin ye Fuseni fana y'i labɛn ka ninnu maa naani kɔnɔ u ya fɛn o fɛn kɛ so ju tigɛli Aminata o bɔ kɛ dɔ safibali ye fo k'a bin. Fu ɲɛ bɛ Fuseni Aminata sigilen la so kɔnɔ aa kamalenkutigi ko sisan a ɲɛna ne fɔlɔ bi don aa dugutigi ni n donna ni barika ma se e ka don ka fara n kan dugutigi k'o bɛ kɛ kamalenkutigi a ka dulɔki bɔ k'o bila ka kulusi fan fila furu k'i ŋunuma guruba guruba k'a kunkolo don wo fɛ k'a bɛ wuli k'i don so kɔnɔ Fuseni a tasuma tɔsɛ gɔnima ta ka biri a tenda la fin a ye tubabu ka jira a ko fa k'i sa ka na fa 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 dingɛ da ka dɔn dingɛ da ka dɔn dugutigi k'i bɛ nkalon na dingɛ da man dɔn i siranna de e yɛrɛ k'an ka cɛ fa e bɛ boli ka bɔ ko dingɛ da ka dɔn nin ye mun ko ye aa ko dugutigi dingɛ da ka dɔn e ka dɔn dugutigi ko i siranna ne yɛrɛ bɛ dɔn o dugutigi fana dulɔki bɔ k'o bila ka kulusi sen fila ɲɛrɔ k'i ŋunuma guruba guruba k'a kun don so kɔnɔ k'a bɛ fɔ ka wuli k'i jɔ Fuseni ye dɔ sa gɔnima ta ka bira fana den nana piri dugutigi ko gini ka segin kɔfɛ ko pa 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 ee ba ti sa kana kamalenkutigi y'a min fɔ tiɲɛ don dingɛ da ka don ne ma kun aa sɛgɛtigi k'i bɛ nkalon na aw siranna de aw yɛrɛ k'an ka cɛ fa aw bɛ tila ka boli ka bɔ k'o dingɛ da ka don aa fo sɛgɛtigi ne ma kun e ka don. Sɛgɛtigi fana dulɔki bɔ ka kulusi fan fila ɲɛrɔ k'i ŋunuma guruba guruba k'a kun don so kɔnɔ k'a bɛ wuli k'i don Fuseni ye dɔ sa bilenlen ta ka bira fana senda la fin sɛgɛtigi girinna ka bɔ a ko ba pati sa kana ee ba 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 dingɛ da ka dɔgɔ alimami ne ma kun e ka don alimami ko ne tɛ don na ko n'u bɛ kunkolosi jeni ka na ne ti don min bɛ so kɔnɔ an m'o fɔ de ko n tɛ dingɛ da man dɔn dɛ kamalenkutigi fɔlɔ donna o ko dingɛ da ka dɔn o kunkolosi jeni ka fɛ dugutigi donna o ko dingɛ da ka dɔn o kunkolosi jeni ka fɛ e sɛgɛtigi dɔ yɛrɛ donna sisan e kunkolosi jeni ka fɛ ko dingɛ da ka dɔn dingɛ da man dɔgɔ dɛ ne kɔni ti don min bɛ an m'o fɔ dɛ n'an b'an dɔn an k'an dɔn n'an bɛ taa yɛrɛ fana an ka taa ne ti don dɛ o ni cɛ naani bɛɛ sɛgɛra ka n'i da ka so Aminata k'a cɛ ma a k'a filɛ nin ye aa ko nin bɛ o dugu jɛra yɔrɔ min Fuseni ni cɛ naani ka fini ta ka na n'a ye misiri da la ko ala sago alimami sago ale ye fantan ye ale tun k'a bɛ taa tile saba taama nka waraw y'ale gɛn ka segin ale nana don a ka so kɔnɔ a y'a sɔrɔ denmisɛnninw ɲinɛn'u ka fini kɔ so kɔnɔ ale dun nana ni finiw ye alimami ka finiw ɲininkali kɛ ni min ta ye min ye k'u ka finiw ta ale ye fantan ye a bɛ sara aa alimami ko nin ko gɛlɛyara aa kamalenkutigi k'a ma gɛlɛya i tɛ finiw kɔrɔta ni min ta ye min ye o tigi tɛna kuma. Alimami min maa s'a yɛrɛ ka kulusi ma, a b'i sen da o kan ka dɔ ka kulusi ta k'o kɔrɔta. Jɔn ta ye nin? Maa si tɛ kuma. A maa s'a ka dulɔki ma, a b'i sen da o kan ka dɔ ka dulɔki ta. Jɔn ta ye nin? Maa si tɛ kuma. A kamalekuntigi ko alimami, e b'a kɛ cogo min o tɛ kɛ ten. E sen da bɛ min kan, i t'olu ta k'o kɔrɔta. Dɔw bɛ maa tɔw ka fini kɔrɔta. O tuma ni maa ma kuma, tigi tɛ finiw na, cɛ ka fini d'a ma a ka taa mun ye. O ye finiw di Fuseni ma. Fuseni ni finiw nana a ka so. Fuseni n'a muso kɛra banna nin cogo nɔ ta. O ni maa kɛra sɛgɛnbaatɔ ye, ni muso ɲuman b'i fɛ, i bɛ fɛn sɔrɔ. Ni muso jugu b'i fɛ yɛrɛ fana, i ka sɛgɛn bɛ juguya ka taa fɛ. Fuseni n'a muso kɛra banna nin cogo nɔ ta. O Fuseni n'a muso Aminata, u ka baro banna yan sa. Bi su in na jate kɔnɔ, ne tun bɛ nin maana kunkurunin de f'aw ye k'aw ɲɛnajɛ n'a ye. N bɛ n ka denbaya cɛra k'a lase Kamara ma, k'a lase a teriw ma, k'a lase pari bɛɛ ma. Ne Jaliba de tun bɛ nin yɔrɔnin f'aw ye. Aw n'aw ɲɛnajɛ n'a ye, aw n'a teriw n'a musow n'a denw. Ni maa ye ɲi da, i jugu bi caya. Hali bi bilen hɔrɔn maraka bɛɛ ye ne ɲi ye, a bɛɛ ye n teri ye, kakɔlɔ bɛɛ ye ɲi ye, a bɛɛ ye n teri ye. N tɛ se ka fɔ n bɛ maa kelen dɔrɔn ka maa kelen to yen, sabula aw bɛɛ ɲana n ma. N ka foli b'aw ye, ka barika d'aw ye. Bi su in na, hakɛto bɔ ka sa lamɔ.